aw ni ce aw ni yantuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli ani tanuwan kanu kana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri janvier kalo tile 10 san 2026 aw ka ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ tile 4 yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye Nicolas Maduro ni ale n'a furumuso yɛrɛ kɔni minɛna États-Unis jamana yɛrɛ kɔni fɛ ni u ye u bila ka taga États-Unis kaso yɛrɛ la o kɔfɛ yɛrɛ de min yɛrɛ AES jamanaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɔra ni ka lɛseli yɛrɛ dɔ kɛ o ko yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛma k'a ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko nin tɛ wale ɲuman ye sabula k'a man kan yɛrɛ kɔni k'i ka fɔ k'i bɛ taa maa wɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa a ka jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni minɛ k'olu yɛrɛ kɔni bolo ko yɛrɛ ye sariya sɔsɔ de wala AES jamanaw yɛrɛ y'a ɲini o ni conseil de sécurité maaw yɛrɛ fɛ k'u ka États-Unis ka nin wale yɛrɛ condamné sabula ko a y'a ka finitigilakaw yɛrɛ bila ni ka frappe kɛ k'a ɲɛsin Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔ ma o kɔfɛ ka taa a ka jamana ɲɛma yɛrɛ minɛ ni ka taga ni a ye u ka jamana kɔnɔ AES maaw ka communiqué dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni communiqué yɛrɛ signéna AES ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de fɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko capitaine Ibrahim Traoré communiqué yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don ko ni jamana dɔ ye a ka armée yɛrɛ ta ni ka utiliser jamana wɛrɛ yɛrɛ dɔ kama ko kɔrɔ yɛrɛ de ko i bɛ fɛ k'i sen don o jamana yɛrɛ ka ko yɛrɛ la o la ko yɛrɛ kɔni ye sariya sɔsɔ de ye ko man ka sariya yɛrɛ kɔnɔna na AES jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ jɔrɔlen don o ko yɛrɛ la ko jɔrɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra opération militaire yɛrɛ de la opération militaire min yɛrɛ kɛra États-Unis jamana yɛrɛ de fɛ min na États-Unis a ka jamana finitigilakaw bila ka taa opération yɛrɛ kɛ Venezuela jamana kɔnɔ AES jamanaw y'a yira k'a fɔ ko États-Unis Venezuela jamana ɲɛmɔgɔ ni a furumuso yɛrɛ minɛ jagoya yɛrɛ la ni ka taa ni u ye a ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ minɛli yɛrɛ ma kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna na sabula a y'a ka finitigilakaw de bila ka taga u ka taga u minɛ jagoya yɛrɛ la i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama jamana caman yɛrɛ kɔni bɔra ni ka u ka laseli kɛ nin ko yɛrɛ la min na u y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka wale yɛrɛ kɔni tɛ wale ɲuman ye wa fana k'olu ma sɔn a ma o kelen yɛrɛ fana de la min yɛrɛ AES jamana olu yɛrɛ fana bɔra ni ka États-Unis ka nin wale yɛrɛ kɔni yira ko wale ɲuman tɛ wa k'olu ma sɔn o wale yɛrɛ ma AES jamanaw y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka nin wale in k'a bɛ dankari diɲɛ sariyabaw la k'olu yɛrɛ kɔni bolo ko nin wale yɛrɛ ye violence jɛlen yɛrɛ de ye wa ko États-Unis yɛrɛ de bɛ fɛ k'a ka politique yɛrɛ fana sigi Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye Venezuela jamana baaraw taabolo yɛrɛ ko États-Unis yɛrɛ de bɛ fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen décider k'olu bɛ nin wale yɛrɛ condamné sabula ko jamana kelen yɛrɛ de a ka jamana finitigilakaw yɛrɛ bɔ ni ka taa opération kɛ jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ ani jamana fosi yɛrɛ kɔni ma kuma kɛ o ko in yɛrɛ la o la ko in ye jigilatigɛ de ye o fana ko a ma diɲɛ jamana sariyaw fana bato ko ni y'a ta k'a lajɛ ko nin wale yɛrɛ fana bɔra jamanaba dɔ yɛrɛ la jamana min yɛrɛ kɔni yiralen don ko a sigilen don ni ka bɛn yɛrɛ de sabati diɲɛ jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka ko o jamana yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka taa gɛlɛya yɛrɛ don jamana dɔ kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra sababu ye ni olu yɛrɛ kɔni wulila k'a ɲini o ni conseil de sécurité maaw yɛrɛ fɛ k'u ka ko dɔ yɛrɛ kɛ États-Unis ka nin ko yɛrɛ la ko b'a ɲini o ni yɛrɛ fana fɛ k'a k'a ɲini États-Unis yɛrɛ fɛ k'a k'a ka baara kɛ ka ɲɛ ni o de ye ka bɛn ani lakana sabati diɲɛ jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a ka jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana minɛ ni kelen de ye ko wa fana ko jamana bɛɛ lajɛlen kan ka bonya cogo kelen de la k'ali n'a sɔrɔ jamana dɔ ka bon ni jamana dɔ ye ko o ni sariyaw yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔni sɛbɛnnen b'a kɔnɔ AES jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana ka côté yɛrɛ de la sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko États-Unis ye Venezuela jamana violé de ni k'a ka finitigilakaw yɛrɛ bila ka taa opération kɛ yen nɔ k'u ka jamana ɲɛmaa fana minɛ k'olu bɛ wele yɛrɛ kɔni bila walasa diɲɛ jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen ka bato cogo min yɛrɛ la États-Unis wale min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ka ko États-Unis wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko kiiritigɛ ko yɛrɛ kan ka kɛ o ko in yɛrɛ la k'olu bolo ko ni kiiri yɛrɛ tigɛra États-Unis ka ko la ko yɛrɛ de kɔni ye sariya bato ye wa ko bɛ kɛ sababu ye ni ka lakana ni bɛn sabati diɲɛ jamana kɔnɔna na Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale ye yamaruya yɛrɛ kɔni di ko États-Unis k'i sen bɔ diɲɛ jamana organisation dɔw yɛrɛ la ani minnu yɛrɛ bɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ la Donald Trump yɛrɛ y'a ɲini États-Unis fɛ k'a ka bɔ organisation minnu yɛrɛ la olu bɛ taa fo organisation 66 yɛrɛ la Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko o organisation ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka intérêt fosi yɛrɛ la don États-Unis yɛrɛ kun o la k'olu yɛrɛ kɔni ka bɔ ni organisation ninnu bɛɛ lajɛlen na États-Unis ka nin décision yɛrɛ kɔni taara organisation minnu yɛrɛ la olu organisation ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ ONU la ani Afrique jamana organisation dɔw minnu ni États-Unis yɛrɛ bɛ baara la ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ bɔra États-Unis ka agence de presse dɔ yɛrɛ de la janvier kalo tile 7 tɛmɛnen san
san 2026. Donald Trump ye document dɔ yɛrɛ kɔni bila ka taga a ka jamana ministère ni agence américaine dɔw yɛrɛ kɔni ma min na a b'a laɲini olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko u ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni bila sen ka teliya yɛrɛ la fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye walasa États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ se ka i ɲin bɔ organisation dɔw yɛrɛ la. Donald Trump y'a laɲini ko a ka jamana yɛrɛ ka bɔ organisation minnu yɛrɛ kɔnɔ na o organisation ninnu dɔw bɛ tali kɛ Commission économique pour l'Afrique, le Bureau du Conseil spécial pour l'Afrique et le Forum permanent pour les personnes d'ascendance africaine ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lielen de bɛ ONU la. États-Unis ka nin décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra rapport dɔ yɛrɛ la rapport min yɛrɛ fana bɔra décret présidentiel yɛrɛ la ni tɛgɛnɔ yɛrɛ bilala o décret yɛrɛ la février kalo tile 4 san 2025 o décret yɛrɛ kɔni kun y'a yamaruya États-Unis département maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni kɛ k'a lajɛ États-Unis sen bɛ organisation fɛn fɛn la ani accord bɛ ani organisation minnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ u ye o ko in yɛrɛ kan. Donald Trump ka nin décision ba in yɛrɛ kɔni tali ɲɛna min na y'a yira k'a fɔ ko États-Unis sen bɛna bɔ organisation caman yɛrɛ la o organisation ninnu yɛrɛ kɔnɔna organisation 31 dɔ yɛrɛ fana b'a la minnu bɛ tali kɛ convention cadre sur le changement climatique CNUSED, commission économique pour Amérique latine et les Caraïbes ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ organisation 31 na min na États-Unis yɛrɛ kɔni y'a yamaruya a ka jamana département yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka u sen bɔ ni organisation ninnu yɛrɛ la wa ni organisation ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ ONU yɛrɛ de kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama wagati tɛmɛnenw la Donald Trump kun bɔra ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko a ye bato dɔ yɛrɛ kɔni minɛ Atlantique Nord SIG yɛrɛ sanfɛ bato min yɛrɛ kun bɛ ka pétrole yɛrɛ de ta bato yɛrɛ sanfɛla la y'a yira k'a fɔ ko Russie drapeau yɛrɛ kɔni kuma la wa o bato bolila ninnu yɛrɛ kɔni kun minɛna États-Unis jamana yɛrɛ fɛ wa États-Unis ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ Russie jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ minɛna Amérique finitigilakaw yɛrɛ fɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya yɛrɛ don ni jamana 2 ninnu ka diplomatique kow la min ye Russie yɛrɛ kɔni ma sɔn fewu États-Unis ka nin minɛni yɛrɛ kɔni ma sabula a ye a ka jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ kɔni minɛ k'a ma diya ye o la min ye Moscou ye ni o ye Russie faaba yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na u b'a ɲini États-Unis yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka maa 2 min yɛrɛ minɛnen b'u bolo k'u ka nin maa 2 ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila o laseli yɛrɛ kɛra k'a ɲɛsin États-Unis finitigilakaw yɛrɛ de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale ye Russie ka nin laseli yɛrɛ kɔni mɛn o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye a y'a yamaruya a ka jamana finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko Russie ka maa 2 min yɛrɛ kɔni minɛnen bɛ u bolo ko ka maa 2 ninnu bila wale min b'a yira ko nin maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ka taa u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Russie nin wale yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ ko wale ɲumanba yɛrɛ de don ni jamana 2 ninnu ka politique ko yɛrɛ la o yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ ye Maria Zakharova ye ni ale ye Russie ka porte-parole yɛrɛ ale bɔra ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 min na ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ma Russie tɔgɔ la ni ale yɛrɛ fana tɔgɔ la ka da kan olu ye laɲini min yɛrɛ kɛ États-Unis fɛ ni o de ye k'a fɔ k'a ka u ka jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ kɔni bila ko États-Unis ye o maa 2 ninnu yɛrɛ bila ko wale yɛrɛ jara olu ye kosɛbɛ Moscou y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka koba dɔ yɛrɛ kɛ teliya la walasa ka taga u ka jamana kɔnɔden maa 2 ninnu yɛrɛ kunbɛn teliya la u ka laɲini ne walasa ni maa 2 ninnu ka segin ka na Russie jamana yɛrɛ kɔnɔna na teliya ani hɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ problème fosi ma don a la wa n'i y'a ta k'a lajɛ kuma caman Russie ni États-Unis cɛ jɛw ka gɛlɛn wagati dɔw yɛrɛ la Donald Trump ka nin wale yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya min yɛrɛ bɛ ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ ka camanba yɛrɛ kɔni bɔ o gɛlɛya ninnu la wa Donald Trump fana bɛ fɛ k'a yira k'ale n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka ko dɔw yɛrɛ dabila an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Russie jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ kɔni minnu kun minɛna États-Unis yɛrɛ kɔni fɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la États-Unis ye nin maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni bila k'a sababu yɛrɛ kɛ Russie jamana ka laseli dɔ yɛrɛ senfɛ min na Russie y'a yira k'a fɔ ko a ka jamana kɔnɔden 2 min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis finitigilakaw yɛrɛ kɔni bolo k'u ka u ka jamana kɔnɔden 2 ninnu yɛrɛ bila o wale in yɛrɛ de kɛra sababu ye min ye États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ye ale bɔra ni ka yamaruya yɛrɛ kɔni di a ka jamana finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka maa 2 ninnu yɛrɛ bila u ka segin ka taa o jamana kɔnɔ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Congo RDC SAF yɛrɛ la gɛlɛya yɛrɛ kɔni man dogo an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ sabula wagati caman yɛrɛ kɔni min yɛrɛ M23 maaw yɛrɛ olu bɛ to ka taa wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Congo RDC jamana SAF yɛrɛ la min na Congo RDC maaw yɛrɛ kɔni ye Rwanda yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'olu yɛrɛ de bɛ ka M23 maaw yɛrɛ kɔni sara
walasa u bɛ se ka taa u ka walejugu yɛrɛ kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ ye Congo RDC jamana ɲɛmaa ale ni Angola jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɔgɔn belebele dɔ yɛrɛ kɛ Luanda walasa u bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ gɛlɛya yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ Congo RDC ECOWAS yɛrɛ la. N'i y'a ta k'a lajɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la ninnu yɛrɛ kɔni kun tagara Washington ni o ye États-Unis faaba yɛrɛ walasa ka taga kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ u ka nin gɛlɛya yɛrɛ la. O kɔfɛ u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni u tɛgɛnɔ yɛrɛ bila o la min b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛna kɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛɛ n'a ta o ta lakana ma se ka sabati Congo RDC ECOWAS yɛrɛ de la min na M23 maaw ni olu yɛrɛ dɛmɛnen bɛ Rwanda yɛrɛ de fɛ olu bɛ to ka taa u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la M23 maaw yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka walejugu min yɛrɛ kɛ Congo ECOWAS yɛrɛ kɔnɔna k'olu bɛ na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila nka o bɛ n'a ta o ta u bɛ ka continuer ni ka u ka walejugu yɛrɛ kɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Angola jamana ɲɛmaa ni Congo RDC jamana ɲɛmaa farala ɲɔgɔn kan ni ka taa Luanda walasa u bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ni gɛlɛya ko in yɛrɛ la gɛlɛya in yɛrɛ bɛ se ka dabila cogo min yɛrɛ la sabula Congo RDC ECOWAS sigibaa maaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ M23 maaw ka violence jugu ye maa caman yɛrɛ fana bolila ni ka bɔ o sigiyɔrɔ yɛrɛ la sira yɛrɛ bolo minnu yɛrɛ fana sigilen bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la lafiya fosi yɛrɛ de to olu ye daabu ye min ka sunɔgɔ yɛrɛ kɔni t'u ye sabula ko M23 maaw yɛrɛ kɔni bɛna wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni ka na u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ wale min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ni na k'u bololafɛn caman yɛrɛ fana tiɲɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'an kanubagaw na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.